Nin yɔrɔ de, Abdramani Sadi ko a ka tawusiri kɔnɔ, a ko: fanzuru ila hajal wara tam min firawuna haysu lam yaqulu ma lakum min ilahi ghayri. A ko e ka ni yɛrɛ kɔlɔsi dafalen ye ka taa Firawuna ma, a ko ne de tɛ Ala wɛrɛ dɔn aw la, mais a m'a fɔ ne tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn ni tɛ. A m'o fɔ, a m'a fɔ batofɛn wɛrɛ tɛ ni ne tɛ. Ma lakum min ilahi ghayri, a m'o fɔ, batofɛn wɛrɛ si tɛ ni ne tɛ. Est ce que a y'a fɔ cogo la? A ko ale de t'a dɔn. Abdramani Sadi ko nin ye yɛrɛ kɔlɔsi dafalen ye Firawuna ma ka taa Firawuna ma. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi nin kuma cogo fɔlɔ la, cogo fɔ la, a m'a fɔ n tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn ni ne tɛ. Tayibu, a m'a fɔ n tɛ batofɛn wɛrɛ tɛ ni ne tɛ, a m'o fɔ. A ko de ma alimutu lakum, ma alimutu lakum min ilahi ghayri, ne tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn aw la ni ne tɛ. Maana a ka kuma fɔ cogo la, batofɛn wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ yen u bolo, mais ale t'o dɔn. A ye kuma fɔ nin cogo de la. Mais tuma min a ye kuma fɔ nin cogo la fana, fɛn dɔw bɛ na hadamadenw dusukun na. Ni Firawuna ko ne tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn aw la ni ne tɛ, donc a ka jama b'a faamu ja batofɛn wɛrɛ bɛ min tɛ Firawuna ye. O faamu min bɛ na o dusukun kɔnɔ, Firawuna b'a fɛ k'o fana gɛn ka bɔ yen, parce que ale ye kuma fɔ cogo min, batofɛn wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ yen, a yɛrɛ ka kuma fɔ cogo la. Bon, pour k'o fana gɛn ka bɔ jama nin kɔnɔ, k'o gɛn ka bɔ jama ka hakili kɔnɔ toujours, kana miiri ko batofɛn wɛrɛ bɛ yen pewu, a ko fa awqid li ya Hamanu ala tin. A ka minisiri de ye Hamana ye. A ko Hamana, bɔgɔ a birikilama gosi, i ka tasuma minɛ a la ka jani. Bɔgɔ janinen birikilama dilan n ye, i ka sankanco jan dɔ dilan n ye. Fajal li saraha, i ka sankanco jan dɔ, so jan dɔ jɔ n ye min bɛ taa sanfɛ, n ka taa sanfɛ. La'alli attaliu ila ilahi Musa, dɔ la n ka taa Musa tigi Ala lajɛ. Pour k'a yir'i la ko batofɛn tɛ, a b'a fɛ k'o de b'u dusukun kɔnɔ pewu, parce que ale ye kuma fɔ cogo min, a bɛ batofɛn wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ yen ni e tɛ. E de ko i t'a dɔn, mais a bɛ se ka sɔrɔ yen. Pour k'o gɛn k'o bɔ u dusukun kɔnɔ pewu, a ko Hamana, tasuma minɛ bɔgɔ la ka bɔgɔ jani, bɔgɔ birikilama, tasuma minɛ a la, i k'a jani, i ka étage jan, sankanco jan dɔ dilan n ye ka taa sanfɛ, n ka taa sanfɛ, n ka taa Musa tigi Ala lajɛ. Wa inni la azunnuhu min alkazibin, parce que ne ye ewa Musa, ne ye Musa dankaniya nkalontigɛlan de don. A b'a fɔ ko Ala min bɛ danfɛnw tigɛ, Ala min bɛ, a ye nkalon de tigɛ. Sankanco jan dɔ dilan n ye ka taa sanfɛ, n ka taa lajɛ ni tiɲɛ don ou bien ni